Wula bilara, an b'a fɛ ka don ka bi su in ta nafila di mɔgɔw ma. Bi su in ta nafila bɛ bɛn sunkalo su wɔɔrɔnan ma. An b'a fɛ ka don ka su wɔɔrɔnan nafila di mɔgɔw ma. Kitabutigi ko bi su in ta nafila bɛ bɛn arakan fila de ma. Arakan fila in na, arakan kelen o arakan kelen, i bɛ fatiya siɲɛ kelen kɛ, n'an k'a ma ko bisimila sɔrɔ, i b'ale siɲɛ kelen kɛ, ka sɔrɔ ka kulu huwa siɲɛ 10 kɛ. Arakan kelen o arakan kelen, fatiya siɲɛ kelen, kulu huwa siɲɛ 10 10, ale bɛ bɛn salam bila ko kelen de ma. Salam bila ko kelen, o de bɛ bɛn arakan fila in ma. Kitabutigi ko ni maa min ne sera ka bi su in ta nafila seli, k'i bɛ kirakan sɔli kɛ istatɔ i seko dama yira la kuwa, i bɛ kirakan sɔli kɛ, i se mana kɛ kirakan sɔli min, k'i b'o kɛ i yɛrɛ ye. Hali n'a y'i jaabi kirakan sɔli siɲɛ 100 kɛ, n'a y'i jaabi 1000 kɛ, baasi t'a la. Ko su in ta, i seko dama yira ka sɔli ala kira kan, allahumma sɔli ala muhammadu wa ala muhammadu wa salim, k'i b'o kɛ i seko dama yira la. Kitabutigi ko ni maa min ne sera ka bi su in ta nafila seli, ko k'i tɛgɛ fila jan Alahu taala ye, ko k'a sɔrɔ hamina minnu b'i la, degun min b'i la, mako min b'i la, ko Alahu taala b'o makow dilan. O la nin yɔrɔ in na, n'i ye nin nafila seli a kanu i bɛ se ka dugawu kɛ i yɛrɛ ye, ka dugawu kɛ i kanubagaw ye. N'an y'a kɛ, Ala k'a minɛ. Kitabutigi ko ni maa min ne ye bi su in ta nafila seli, ko a baraji misaliya bɛ i n'a fɔ maa min taara arakan 1000 seli Nabila Iburahima ka misiri la. Nabila Iburahima ka misiri de ye arikaba ye. Ko a bɛ komi ni maa min arakan 1000 seli arikaba kɔnɔ, kan ka baraji min sɔrɔ, k'Alahu taala b'o baraji ɲɔgɔnna d'i ma. A ko ni maa min ne sera ka bi su in ta nafila seli fana, k'Alahu taala b'i sɔn baraji la i n'a fɔ maa min ye arakan 1000 fana seli haramu kɔnɔna la. Ko maa min sera ka taa haramu kɔnɔna ka taa arakan 1000 seli, ko o kan ka baraji hakɛ min sɔrɔ, k'Alahu taala b'o ɲɔgɔnna d'i ma. A ko ni maa min ne sera ka bi su in ta nafila fana seli, alikiyama don Alahu taala bɛ i ɲɛda nɔɔrɔ jigin, yelen bɔ i ɲɛda la ka taga alijinɛ kɔnɔna la. E yelen bɛ kɛ komi tile yelen, a yelen bɛ kɛ komi kalo yelen. E bɛ mɔgɔ bɛ kiiri bɛ ka tigɛ waati min na, adamadenw kamana gannen don waati min na, jɔrɔ bɛ adamadenw na kiiri tigɛ cogo la waati min na, Alahu taala bɛ alijinɛ yelen bɔ e ɲɛ na ka taa bɛn alijinɛ ma. Alijinɛ de bɛ jɔ e ɲɛ kɔrɔ, e bɛ to ka alijinɛ masirimafɛnw de filɛ filɛ fo ka taa kiiri ban, k'a sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye e ma. Wa kiiri bɛ ban yɔrɔ min fana la, k'Alahu taala bɛ taa ni i ye alijinɛ kɔnɔ nɔgɔya la, k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye. N'an y'a kɛ, Ala k'a minɛ. An y'a kɛ ka hamina minnu to an na, Ala k'olu dilan. Ala k'an sago d'an ma. Ala kɛra yɔrɔ ma.